aw ni yantuma aw bismillah bita te doware bita e juga jema ibi ka foyo prequita ibi jikala ikan na jichaya la de sino abe datu iba nyakan iba datu sisan aga jimi aywa anga foyo e jimi na sorola a jalendo ibi se ka ji fitini wɛrɛ fara kan iba no ɲagami ɲɔgɔn na ka tulu dɔɔni ta k'o k'a la iba no ɲagami ɲɔgɔn na k'a bila dɔɔni a ka se ka ji min tuguni ani tulu donna ɲɔgɔn na sisan iba ta ka taa yɛlɛ ibi fini in to yen nɔ a ka yɛlɛ miniti 30 ɲɔgɔn k'a to an ka juga bɛ ta kan a bɛ yɛlɛ ko fɔlɔ la an b'an ka sɛ ta an b'a mariner k'a tobi dɔɔni dɔrɔn marinade minnu bɛ ne bolo minnu yira aw la mais a bɛ dépend fana n'a sɔrɔla marinade min ka di i yɛrɛ ye i bɛ se k'o k'i ta la ayiwa ne ka marinade filɛ nin foronto mugu dɔɔni assaisonnement min dabɔlen no sɛ yɛrɛ kama o dɔɔni ani kɔgɔ ani persil mugu poivre mugu poivron layi ani curry mugu dɔɔni n bɛ vinɛgiri k'a la sisan ani nafɛn tɔw an ka sɛ ɲagamina ka ɲɛ sisan i b'a kɛ barama kɔnɔ tasuma funteni ka yɛlɛ a fɛ dɔɔni i bɛ ji dɔɔni k'a la ka sɔrɔ k'a datugu an ka sɛ sera sisan i b'a ta k'a jira i b'i ka poivron ni jaba tigɛ ne ye marinade min yira i la min kɛra sɛ la o marinade kelen ɲɔgɔn na i b'o kɛ ka i ka poivron ani ka jaba mariner i bɛ ji dɔɔni k'i ka sɛ la k'a datugu ji in ka ja dɔɔni i bɛ tulu dɔɔni kɛ i ka sɛ la sisan i b'i ka jaba mariner k'a la sisan nka i kana n'a to jaba ka faga kojugu i bɛ jaba lafaga dɔɔni dɔrɔn an ka sɔsi sigi jaba fagara i bɛ gan ta i b'a sin yɛlɛko 2nan na an b'a kɛ an ka fini na miniti 30 dafara an ka fini yɛlɛla i b'i ka fini labaara dɔɔni i bɛ ji dɔɔni k'a la tuguni ka n'o labaara ɲɔgɔn fɛ i bɛ kɔgɔmugu k'a la i b'a labaara fo k'a suma a sumanen kɔfɛ sisan an b'a yɛlɛ tuguni yanni an k'a yɛlɛ an b'an ka gan kɛ ɲintin kɔnɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka fini bɔn a sanfɛ an b'an ka fini kɛ gan in sanfɛ sisan i b'a to yen a ka yɛlɛ miniti 15 bɔɲanko miniti 15 dafara i b'a ni gan in don ɲɔgɔn na kosɛbɛ sisan i bɛ tulu dɔɔni k'a la tuguni i b'a ta sisan ka taa yɛlɛ yɛlɛko 3nan na yɛlɛko 3nan na i b'a to yen nɔ miniti 10 ɲɔgɔn miniti 10 dafara i b'a labaara sisan f'a ka sumaya
ayiwa an ka juga mɔna. Ni video in jara ye, I bɛ se k'a cari I ni maanaw ni ɲɔgɔn cɛ. I kana na ɲinɛ k'i abonné page la walasa I ka Mali dumuni wɛrɛw sɔrɔ. K'a ni hɛrɛ bɛn.